Bi tɛnɛ Afrikalo tile 20 san 2026 aw minnu b'aw sigi ka kunnafoniya jɛlen kɔnɔ Mali kunnafoni jabaranin kan aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni di daminɛ la an bɛ kunnafoniya daminɛ ni an ka kɔkan minisiri Abdulaye Diop ale ka taama hukumu kɔnɔna la. Lajɛ dɔ senfɛ Togo jamana kan Togo kɔkan minisiri Robert Duse ale y'a jira k'a fɔ a bolo bɔlen don AES jamana ye a labɛnnen don ka baara kɛ ni AES jamana ye farafinna kelenya siratigɛ kan ni ka jatigɛ wale tigilamaw kɛlɛ ka bɔ AES jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. A ka ca san 10 bi karo gɛlɛndinɛ tigilamaw kelen don ka basigibaliya bila Sahel yan fan fɛ Mali, Burkina Faso, Niger. O de hukumu kɔnɔna la Sahel jamanaw y'a laɲini ka kɛlɛbolo sigi sen kan marisikalo tɛmɛnen san 2024 yaasa ka dankari jatigɛ walekuluw la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ AES kɛlɛbolo cɛdenw bɛ taa i jɔ sɔrasi 15 ni a ɲɛmɔgɔya talen don k'a di General Brigade Dawuda Tarawele ma yaasa ka dankari jatigɛ walekuluw la AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. État-major général des armées bɛ faso jama bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka jateminɛ kɔnɔna la u taara bɔ jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ dɔ kan Lakamane Yoro di Sahel mara la min senfɛ u ye minan caman minɛ u la tadistɛrni 2 pick-up 1 bisi fitini ale 1 bolimafɛn sen 4 Land Cruiser 1 bolimafɛn sen 2 den 14 ale ni bolimafɛn sen 3 den 1 min senfɛ u ye dankari jatigɛ wale tigilama caman na u dagayɔrɔ la. O don kelen sɛgɛsɛgɛli baara hukumu kɔnɔna la kilomɛtiri 82 Kidali Sahel yan fan fɛ an ka wolomasigi tabaw ye pick-up 3 minɛ yiri dɔ kɔrɔla la ni ka dankari jatigɛ wale caman na fo ka taa se mugu jugu minnu kun donn'o dugu jukɔrɔla la. État-major général des armées b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi jatigɛ wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw b'u ɲini ka garan da u la. An bɛ taga Jalakɔrɔji ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye fasodenw ye. O de hukumu kɔnɔna la Jalakɔrɔji musow ni denmisɛnw bɛ wele bila jamana ɲɛmaa ma Général d'armée Assimi Goïta a ka dɛmɛ d'u ma lakana ni kɛnɛya siratigɛ kan. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ a ka ca san damadɔ ye bi fɛn min ye Jalakɔrɔji sira ye ale kɔni dilanni jɔlen don. O de hukumu kɔnɔna la Jalakɔrɔjikaw bɛ wele bila jamana ɲɛmaa ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ d'u ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin tilemaba in na fɛn min ye Jalakɔrɔji sira ye ale kɔni bolili ma nɔgɔn k'a sababuya kɛ gɔngɔn ye ale ni dingɛ minnu bɛ sira la fo ka taa se samiyɛ mana se ji minnu bɛ sigi sira kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la Jalakɔrɔji n'a laminiw bɛ ka wele bila jamana ɲɛmaa ma u ka se ka dɛmɛ d'u ma lakana ni kɛnɛya siratigɛ kan Jalakɔrɔji sigida n'a lamini bɛɛ lajɛlen na. Kalana Guanjanka Tarawele la sigida la sanubɔ dingɛ dɔ dafirila maa dɔw da la. Kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa 5 de kɔni tun bɛ nin sanubɔ dingɛ in da la. An bɛ wagati min na i ko sisan nɔ maa 3 olu kɔni su yera maa 2 ninnu olu tɔw bɛ ɲinini bolo kan. Farafinna kelenya tɔnba ɲɛmɔgɔ Evariste Ndayishimiye ale bɛ taama na AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriya ani baara siratigɛ la. A bɔra Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré fɛ bi tɛnɛ Afrikalo tile 20 san 2026 a bɛna i kunda ba Maliba kan yaasa a n'an ka jamanakuntigi bɛ se ka masala cogoya minnu na ka hakilinaw falen falen ɲɔgɔn na. Ka sanga ni kari tɛmɛnen Afrikalo tile 12 san 2026 Ɲamana garabali wulila ka sababuya kɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ jatigɛ wale tigilama dɔ kun dagalen ninnu yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna la min senfɛ a nana ni tiɲɛni caman ye faaba kɔnɔna la. O de hukumu kɔnɔna la Ɲamana garabali o wulila sibiridon Afrikalo tile 18 san 2026 fɛn min ye Falajɛ garabali ye ale fɛnɛ wulila ka sababuya kɛ lakanako ye yaasa lakana o bɛ se ka sabati faaba kɔnɔna la cogoya min na. Falajɛ garabali ale ni Ɲamana garabali u kɔni bilala ka taa Sanakɔrɔba Senu kɔfɛ. Kenye Kenyeba Kayi mara la Jalafara sigida la Sadula lamini na ni sigida la kofɔlen maaw bɛ ka société chinois ka tagali wajibiya ka bɔ u ka sigida la sabula u ka baara bɛ ka degun lase u ma.
si arabadon avril kalo tile 15 san 2026 sigida lakana jɛkulu ye lajɛba dɔ labɛn ni kunnafonidilaw ye min sen fɛ u b'u da don u ka dekun na ka ɲɛsin société chinois ka baara ma u ka dugu kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Iran jamana kan. Sibiridon avril kalo tile 18 san 2026 Détroit Hormuz kɔgɔji dayɛlɛlen kɔ sanga damadɔ kɔfɛ a datugura. Iran jamana ka fɔ la fɛn min Ameriki jamana ye ale kɔni ma ka layidukanw latimɛ. An bɛ taga Nigeria Benue mara la. Nigeria sanfɛ kalanden ma 14 jasora karaw gɛlɛn diinɛ tigilamaw fɛ u tatɔ u ka sanw laban ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ la. An bɛ taga Gabon a bɛ wagati damadɔ bɔ Gabon jamana ɲɛmaa kun kelen n'u ka bɔlɔlɔ siraw tigɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye bɔlɔlɔ sira kofɔlen ninnu olu kɔni bɛna dayɛlɛ nka sariya b'a la a k'a sɔrɔ i si tɛmɛna san 16 la ani pièce d'identité ka k'i bolo yaasa i bɛ se ka TikTok, YouTube o n'a ɲɔgɔnna camanw dayɛlɛ cogoya minnu na. An bɛ taga Guinée artiste Maya Kabani Yamasiga minɛna jumadon avril kalo tile 17 san 2026 k'a sababuya kɛ bagabagali ɲɔgɔn danbe tiɲɛ nɛni jugu nafolo tiɲɛ fo ka taa se dɔrɔn ko affaire ma bi tɛnɛ avril kalo tile 20 san 2026 ni maa fila ninnu bɛna kiiri Manifango kiiritigɛso la Guinée jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la aw k'an bɛn donna nataw kunnafoniya kuraw kɛnɛ kan ala ka bɛn ni kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la.